minga kasigi anyemini ala to minga ni oye amla lamahu yoro hala kalan tola dama abin mo kaba ko ya ko jogo ni ala to kai wala donno ne kuma na amla lamahu duka kafo abin barenge abin toro nyuni kabo jonka kuma nu bane ko fe ami balmina doyele welenga telefone na ko mi ne kuma kan bela ko ne fengilen fo ko abininge ko ga jira karamo la ko ni mingo galonu ko mitalla haranti ala to foto ola ayengwe telefone na ako amla lama hudu ko o dongo ko ne kuma naka ko ne ko ala to kodu ko ale ka karamo ke ale ya jira ola ko alema kale kana ni wurdi kale kana kuma ndingane ko ndifuye ni jine jugu tokote ko am lama hudu ko ala kalan to dama ki baro ko ni jine tokodi la ilaha illallah sal no difo malikara mo nyina kwa ni ti femi don ala kama aya doni nyini o ka kusamu la gishi o ka kusamu doye enne ko ngam mo deme ku ka degun wuli ka buka ka kamana kan wuli ka boka nakilla mimi no ngo fo ala ka jonye o mase mo la gichi mare o mase mo do ya mare menna ni karam go ngo ko ne jine jugu do toy ko ale kana wurdible otuma bo fli sa ko jine to do me aw kana siga fiu bilahi ne arajula karam go do de ne tilla karam go do de ne erezo ka karam go do de mo bulo fami mina ko doni bagadu ode ko ni jine jugu to ko am lama hudu am lama hudu ko jine jugu tokodo kunate ko ala tokodo wakira tokodo me choji ya sadri chogodi nebno de fo amadon ye ka jira awla siga tala ni ala tokoye wakira tokodo ay garibu ke lame wallahi sadri doni bagaw de doyara jamana ngono kwa kuma bagaw de ka cha billahi am lama hudu am lama hudu mo ke jine tokoye mo ke jine jugu tokoye otuma karamo nata don ay garibu kan la mina minfo ni galodo billahi mitallahara nti kuma doni nyira kono ble doya tede nga ay chiela waliya billahi otuma ni ala to ko mi fle am lama hudu ala to do wa kira to do kadira awla don ni allawi wa ni muhammadu me chogodi aya laje ne laje bawo ani lame bawo aye seveni nunu laje aka famya allah bi seme chogodi abi seme tani nie allah di arab kana nie alfu ne lami ne hawi otuma alfu wa lam ha nekla allah bi be odima muhammad jume ne muhammadu di Muhammad aya fo karamo wi kuka kalanke kasoro ka kuma wallahi aw bi karamo min nye sadri nere de tolu jati doni baga wi mali kono billahi nganu ye lame uba famu garibu ke mi ka kuma minga otuma ni allah wi ni muhammad wi ne ko aw nganu faranyonga ta amla lama hudu anwo ala togodo muhammadu togodo me chodi aya laja bige chuamna allah ani muhammadu nyangamnedu alfu fle anwo alfu se nie ai o ai fle otuma muhammadu mimu amo tugala o mimu fle ni nie mai otuma amna chodi amina lamu kele amota allah la o lamu fle ni o lai tuma o la fle yi amna muhammadu la ame hata o hafle ni ramo ayala de ame bo muhammad la amna allah la ame lam kile datu o laflani ame bo la amna muhammad la ame mimuta o mimu flani ame bo muhammad la amna allah la ame hata o hay flani o tuma ame bo allah la amna muhammad la ame data o dan flani wande ko angani tugu nyongona ka laje angani tugu nyongona ne alfi aleti noro fena me mimu fle lamu fle hafle ni fle lamu fle
Aga ketu la kere dogalila. C'est-à-dire donc la me ato fara nyongati mani mimu ifle ni tugule fle na ni tugule fle na. Otma neko am laha lama hudu. Am laha lama hudu. Hakila niya dafale. Otma Allahu ani Muhammadu onyane de do Allahu e harfu nani de wa Muhammadu e harfu nani de. Otma niyolo harfu nu tugu nyona abi am laha lama hudu di mugodima. Agla ni yorabi famia. Ola aya fuye garbuke ni manga do kunati pressure. Ni ala sona shegere amina kuma am laha lama huduka. Ami faida dala. Ikuma dala abada ko mi doni bi soro setiki ala ka Qur'an ko no de fo awye mo bi Qur'an blaka tu so feo fina Qur'an ba benyi feo fo iti minga kusaka time Qur'an ka billahi doni na fo iti minga kusani setiki ala ka Qur'an no de fie hal na dana Qur'an ala kuma kandi min jigina ala kiraka o dromi wasake tuma don baka kolo min wima ko jine jugu to kodo afwa e ko Allah ni Muhammadu na ko galono a sebe da ka jira la ko kuna te kote atisika soso abada ula na mulai yananga bo kuma kono karamogo numba do yi chama famu me yananga bo kuma kono an kuma na masa Sulemana ka kawatimuka no de aka bulla nege ina fo min yere fle kuna te tegela o nyogo mi kumbe Sulemana tegela ango bulla nege ganzante dina tige koko setigi ala sababu de kala otma Sulemana aka masaya sababuya anaka jamatigiya sababuya anaka dawla sababuya anaka manya sababuya anaka nafulo sababuya anaka sanu sababuya anaka togo sababuya ala kunyo de do bulla nege ndila afo e galoi isi be kono kana foko e chen abada nga garibuke inde kote minti soso abada billahi ula ubulla nege ka jira ela ko chen do minti soso Allah subhanahu wa ta'ala yere ako Qur'an kono ko nga tugu sababu nofe ko fe be glone c'est-à-dire alema foi da sababu timina na volo soroli sababu bala ni ko e galo e na volo tigi mi maka quartier la anyini nga ko yela ayaka na volo soro chogodi awafo ko sababu do de ato aliyaka ni na volo soro magasin batiri mimi au ka kare kono anyini nga ko munyaka magasin fa abafo ko sababu do de ato alika magasin fala tando ola ni e sigi wo kono ko sababu e galo e ki sigi ka bunne ko sababu e galo e billahi bi sagele ya kono foi ti bo odinga kono ni sababu keleite ay garibu ke lame ko ma bleti ganza wo garibu ke ni reti ganza fo awi ay lame wallahi billahi kalna ala bunyina foi ti bode de ano minti chi wa foi ti fone fe mini awya mine ka bi flotike tike abada ola bulla nege mi Sulemana tigela ni mo ko galono kati fengla ne na fo awi ay ji karamogo benyininga ko kunati kuti do mi Sulemana ka bulla nege bitun masa Sulemana Dauda denge do mi aka bulla nege bitun ay mo yininga ay karamogo yininga aka die kitabu be faranyonga ko Sulemana ka fanga kela chugudi aka fanga china Sulemana ko na bulo batigi de to tigi kundo et puis djina ou yere de kuye Sulemana ka barake di ala kuye djie pe karaba Sulemana djie maramasa Sulemana kungola mais sababu jume bulla nege kilimpi ala o de ka sababu tumani sige ko sababu galo domina Sulemana ka bulla nege tunna aka fanga china piu sanu tigi wari tigi jama tigi togo tigi o labana ka ke c'est-à-dire barake di ni mugo bolo abita barake sarala kaire bolunay ka barake sarala ka dairi menyinana bula nege tunne ko fe me emingo ko obela otsobe nyele ko domi aka bula nege yila Allah bana chugudi aka to siglama aka dawla signama aka masaya signama me ala ninge tamashe ka jira adamadeuna aw minun sigime ko sobiye galwe c'est-à-dire ala yere ma danima de aye kuma kando di Qur'an kono ako fa asababan ne ala ka jon aye tugu sababu nofe ula kuna tibi de andi kuma ka timininga nga karamogo ya do nebka min fo billahi negani te ne laydu di aw man kalna ala bunyina ne taw nege ne taw java ne bi ngongo fo aw yina aya
ta ka seze ka taa di karamɔgɔ dɔ ma ko Konate kota n'a ko nkalon don n kali na Ala bonya na ne bi dɔɔni ko kuma min kan ma page datugu pewu n ti kuma kan bilen garibukɛ in y'a sɛgɛ dɛ ka layidu ta aw ye ngo mi aw dɛmɛ k'a bɔ dege kɔnɔ k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ o la o bololanɛgɛ in c'est-à-dire ale bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ jɔn kan ni ale bololanɛgɛ ta a bɛ fɔlɔ ka min kɛ o de ye ka siri tigɛ ka bɔ i la pewu siri ye fɛn juguba ye n'ale bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la i mana don baara o baara la a bɛɛ bɛ gɛlɛya i bolo i bɛ taa taama na i ti ɲɛ sɔrɔ o la i bɛ taa dama na i ti ɲɛ sɔrɔ o la i bɛ feere daminɛ i ti ɲɛ sɔrɔ o la e bɛ baara qualité bɛɛ kɛ e yɛrɛ bɛ tila k'i sigi ten e ti ɲɛ foyi ɲɛ sɔrɔ i bɛ kalan ka diplôme baw sɔrɔ ka na diplôme ninnu da f'i b'i ka diplôme ta ka kasi ko nin bɛɛ bɛ ne bolo ma baara sɔrɔ i bɛ mun kɛ i bɛ wuli i bɛ don dɔnnitigiw kan ka don somaw kan ka don bolitigiw kan olu bɛɛ b'u ta kɛ ka dɛsɛ ɲɛ foyi ti sɔrɔ e ka ko la e bɛ sɔrɔ ka mun fɔ ko dɔnni ye nkalon ye ko e donna dɔnnibaga suguya bɛɛ fɛ k'u si ma se ka ko dilan e ka nin ko in na balimakɛ siri b'i la solution kelen pe masa Sulemana ka bololanɛgɛ in ta i ka don i tigɛ la i n'a fɔ a filɛ Konate tigɛ la cogoya min na o la a bɛ siri tigɛ ka bɔ i la c'est-à-dire i bangeni kana bila o waati la siri o siri dala e kan a b'a bɛɛ tigɛ ka bɔ yen a bɛ dayɛlɛli fana k'i ye i yɛrɛ kuma sigi n'a ye ko i bɛ se ka nafolo hakɛya min sɔrɔ e bɛ bali min na e bɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ i bɛ ka koja mɔgɔw ye bɛɛ bɛ ka k'i fɛ i tɔgɔ bɛ se ka bali ka bɔ ten bololanɛgɛ in de bɛ o kɛ o la ne lamɛnbaaw a y'a sɔgɔ kuranɛ na kuranɛ de y'a bɛɛ ye n'an y'o bila ka fɛn o fɛn minɛ olu si ti kuranɛ bɔ bilahi o la bololanɛgɛ a bɛ siri tigɛ ka bɔ i la ka i kisi dabali jugu ma ka cɛ n'i y'a don i tigɛ la a b'i manja i muso ye wa a bɛ manja mɔgɔ bɛɛ lajɛlen maa o maa ɲɛ bɛ da i kan wa a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ o mɔgɔ mana i dabali walima k'i juguya walima ka baara jugu dɔ k'i la a bɛɛ bɛ segin a tigi ma o la a faamu ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Ala y'a bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasul o la bololanɛgɛ kelen n'i y'a ta ka t'i ka taama na setigi Ala bɛ taama diya i la kɛrɛnkɛrɛnnen na mɔgɔ minnu yɛrɛ b'a ta ka taa dama na a kana k'a kɔnɔ ko kugɛrɛ don dɛ a bɛɛ ye Ala tɔgɔ kelen de ye n'i ko bololanɛgɛ k'an kumana Sulemana ta kan ko an ka kira tɔ ye ko Muhamadu de y'an ka kira ye mais Ala kira ta fɛ bololanɛgɛ tun bɛ kira tigɛ la min sɛbɛnlen don a kan c'est-à-dire lakɛrɛ banna Konate wallahi ne bɛ min fɔ lamɛnbagaw ye a ye garibukɛ in lamɛn kan faamu min sɛbɛnlen don Ala kira ka bololanɛgɛ kan o tun ye Allahu Muhammadu Rasulun o de tun sɛbɛnlen don Ala kira ka bololanɛgɛ kan Allahu Muhammadu Rasulun k'a jira dɔrɔn kira ti fɛ ka Ala tɔgɔ bila c'est-à-dire ka ale kira tɔgɔ bila Ala tɔgɔ ɲɛ o la a y'a sɛbɛn ko Allahu Muhammadu Rasulun a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka Ala k'i la faamu bɛ sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔ yarabi Ala ka nin ko in faamu ko ɲuman di an bɛɛ ma